Balimaw, ani ɲɔkuma, très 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 urgent. Bi ye samedi 11 avril 2026. Ko mun de la AES président tɛ ka bɔ ka dɔ fɔ Amérique président ma, n'o tɔgɔ ko Donald Trump? Parce que k'a taara kɛlɛ mun kɛ Iran, ko Sénégal premier ministre Ousmane Sonko ko bɔra ko ka dɔ fɔ Donald Trump ma. Ko mun de la ko AES président, question de don, c'est juste une question, ko mun na ko AES président man kunnen bɛ k'u tɛ ka bɔ ka kuma? Ko yala k'u bɛ ka siran Amérique ɲɛ de ya? Ko parce que k'u ko k'u ye révolutionnaire, ko mun na o tɛ ka bɔ? Ne bɛna jaabi di aw ma bi k'a fɔ k'a ɲa ka a diya quoi. Et an y'a ye, Amérique ni Iran ye kɛlɛ kɛ, a kɛra tiɲɛni ye. Sisan u bɛ sigi ka fɔ la. Ousmane Sonko bɔra, o y'a fɔnɔ de Amérique président kan, ka Américain jalaki kosɛbɛ a n'u ka président. Donc sisan Ousmane Sonko bɔra, bɛɛ lajɛlen y'a ye. Ɔ, maa dɔw de fana b'a la ko AES président, Assimi Goïta, capitaine Ibrahim Traoré, général Tiani, ko ni Faransi de kun don, ko sisan b'a sɔrɔ k'u bɛɛ bɔra ko, mais ko Amérique ta, ko chaque fois k'u bɛ ralenti, k'u ma fɛn fɔ Amérique ma. Mun na? Ko mun d'o ye? Ne bɛ se k'o question jaabi. Problème mun filɛ AES la, Amérique nɔ tɛ dɛ. Problème bɛ AES la bi, Faransi de nɔ don. N bɛ se k'a fɔ Amérique nɔ b'a la yɔrɔ min na, o ye Libi kɛlɛ ye. N bɛ se k'o côté yɔrɔ fɔ. Bon, filanan fana tuguni, AES président, tiɲɛ yɛrɛ la, ne Sékou Tounkara b'u soutenir nin kelen na. Moi, je les soutiens. N b'a fɔ capitaine Ibrahim Traoré ɲɛna, Assimi Goïta, général Tiani, aw bɛ cogoya min na, aw bɛ ka neutralité mun kɛ Iran ni Amérique ka kɛlɛ la, aw ka position a ka ɲi. Ne Sékou Tounkara yɛrɛ b'a fɔ ko bravo, a ka ɲi, parce que ne Sékou Tounkara, ne ka position, ne bɛɛ bɛ ne ka position, ne bɛ AES fɛ, parce que AES ye ne ka bébédennin de ye. Fɛn fɛn bɛ AES bi, ne t'o la, mais ne ye ko ye mun bɛ ka kɛ AES la, ne bɛ bɔ k'an plaindre, c'est mon droit. Parce que problème ye jumɛn de ye? Ousmane Sonko kumana, a ye kuma mun fɔ, c'est bien. Ko ka ɲi mɔgɔ dɔ la, a ma ɲi mɔgɔ dɔ la. Anw ni Faransi cɛ gɛlɛya bɛ cogo min na bi, anw ka position bɛ cogo min na bi, ani Ousmane Sonko ka position tɛ kelen ye. An ye rupture de kɛ. Par exemple, Niger ye Amérique sɔrɔsiw ka kan gɛn ka bɔ yen, o mɔnɛ bɛ Américains na. Bon, Mali de bɛ kɔfilajɛgɛya la dɔɔni. Bon, Burkina est dans la révolution, ça il faut le dire. Même s'il y a eu quelques petits problèmes, le Burkina est le numéro 1, ça il faut le dire. Donc sisan et Ousmane Sonko bɔra, a ye dɔ fɔ Amérique président ma. A ye kuma mun fɔ, a diyara panafricain caman ye, mais d'autres se sont posé la question ko pourquoi ko AES président ta kɛ. Ne bɛ mun fɔ AES président ɲɛna? Aw kana bɔ k'a bɛ dɔ fɔ Donald Trump ma dɛ. A bɛ position min na, a ye to a ka position kan. Munna ne Sékou Tounkara ni kuma fɔ? Un, d'abord, Mali ka problème ni min bɛ ka kɛ bi, c'est vrai, Faransi ni Amérique de taara Libi ci, o de nana kɔlɔlɔ nana ni nin ye, o ye tiɲɛ de ye. Mais c'est à dire que ka na n'i ka sɔrɔsiw y'an fɛ yen, Amérique mana a ka sɔrɔsiw bila an fɛ yen ka na an ka mɔgɔ faga dɛ. Faransi y'a kɛ. Don min na an ye CEDEAO gɛn, k'an bɔra CEDEAO la, Amérique ma fɛn fɔ an ma. Faransi de tun bɛ k'an kɛlɛ nin bɛɛ la. Il faut dire la vérité quoi. An Amérique, tiɲɛ yɛrɛ la, an Amérique tɛ kɛlɛ la, an ni Faransi de bɛ kɛlɛ la, o ye tiɲɛ de ye quoi. C'est vrai, Amérique ni Faransi ye allié, mais tiɲɛ yɛrɛ la, an Amérique tɛ kɛlɛ la. Hali Amérique ka taa Libi, Faransi de y'a bila ka taa, Sarkozy, à travers Sarkozy. Sur Amérique ma wuli a yɛrɛ ma ka taa Libi kɛlɛ. Donc vraiment, mɔgɔ min ma ko las'i ma, k'o kɛlɛ. Caman b'a fɔ, caman b'a fɔ ne yɛrɛ ma ko munna ko ne ta ne bɛ mun fɔ? An bɛ Amérique ma fɛn kɛ Mali la o. Moi, je vois pas de problème à part Libye kɛlɛ, Libye kɛ ni kɛlɛ Amérique don k'an ko tiɲɛ fɔ à travers Obama. Bon, ni mɔgɔ ma si ma, i kana s'a ma. O ye ne ka fɛnkɛ di. Ousmane Sonko ye mun fɔ, bɛɛ n'i ka hakilinata don. Mais n b'a fɔ AES président ɲɛna, Donald Trump filɛ nin ye, naloma de don dɛ. N'a y'a tora ka bɔ k'a fɛ ka critiquer dɔrɔn, don dɔ la a bɛ taga aw bɛɛ cɛ. Cɛ yɛrɛ, ne tɛ fɛ o ka kɛ. Ne tɛ fɛ Donald Trump ka wuli k'a bɛ taga ko Américain ka ɲɛ don an ka jamana nin na, a man di ne ye quoi. Mais aw kana kɛ quoi, a y'aw ka baaraw kɛ, aw ka taabolow yɛlɛma. Assimi kɛn tɛna changer. Ne bɛ ne jigi bɛ mɔgɔ min ka AES la, o ye général Tiani ani capitaine Ibrahim Traoré. Ni Ala ye a to Assimi ka fanga bila don min na, ni mɔgɔ halala dɔ nana, AES tɔ bɛ diya. Mais en tant qu'Assimi bɛ yen, il y aura toujours des problèmes. Nka ne bɛ mun kɛ ni fɔ aw ɲɛna, aw kana Donald Trump jaabi. Aw kana bɔ i n'a fɔ Ousmane Sonko bɔra cogo min contre Donald Trump. Pour moi, aw kana kɛ. A ye to aw ka position neutrale, neutre kɔnɔ. O ye ne ka hakilinata ye. Trump ni aw tɛ kɛlɛ la. Trump dun ye mɔgɔ dɔ ye, mɔgɔ mɔgɔ mana bɔ ka san ka kɛlɛ, a bɛ kɛlɛ. Bon, Trump tɛna Sénégal kɛlɛ parce que u ni Sénégal bɛ baara kɛ la. U tɛ Sénégal kɛlɛ dɛ. Ousmane Sonko bɛ nin bɛɛ fɔ, o ni Américain bɛ tila ka baara kɛ, ça passe. An dun filɛ nin ye, bon, an ka position, anw nɔrɔlen bɛ Chine ni Russiw la. O man di Français ye, o man di Américains ye kosɛbɛ. Mais malgré tout, e n ko Trump ye a ka mɔgɔ bila ka na k'u bɛ fɛ o n'an ka baara kɛ. Donc o bɛɛ atu de. Minnu bɛ k'a fɔ ko fɔ diyagoya ko Assimi Goïta ninnu ka kuma, a y'aw bolo d'aw dusukun na. Assimi Goïta, kana bɔ, kana bɔ k'i bɛ dɔ fɔ Amérique ma dɛ. Amérique ma fɛn k'an na. Tiɲɛ yɛrɛ la, ne bɛ ka tiɲɛ de fɔ. Amérique ma fɛn k'an na. Mɔgɔ ma fɛn k'i la, i kana wuli k'i bɛ bɛɛ fana kɛlɛ. I man ka bɛɛ kɛlɛ. Donc AES ye nin position min ta, a diyara ne Sékou Tounkara ye. Ne b'u soutenir a kan. Tiɲɛ yɛrɛ la, tiɲɛ de don. Ani mɔgɔ min bɛ kɛlɛ la bi, o ye Faransi de ye. Ani Angleterre tɛ kɛlɛ la, ani Allemagne tɛ kɛlɛ la. E n ko Turki ni Faransi ni Amérique bɛɛ bɛ OTAN na, mais Turki tɛ drone feerela anw ma bi yan. Donc an b'an ka intérêt ɲini. Minnu bɛ ka mankan ci ko fo Assimi Goïta ka bɔ, ko ka Assimi Goïta ni capitaine IB, ko f'u ka bɔ, u ka dɔ fɔ Amérique président ma, aw kana kɛ dɛ. Faut pas le faire. Oh, ça, c'est mon conseil. Donc Trump bɛ yɔrɔ min na bi, mɔgɔ mɔgɔ n'i y'a kɛlɛ, a ti yafa i ma, a b'i kɛlɛ. Awa, a tajuru sara ka d'a ye. Donc vraiment, o de kɔrɔ tun bɛ ne bolo k'a fɔ an ɲɛna. Minnu bɛ ka bɔ ko fo AES président ka bɔ, u k'u yɛrɛ kɛ cɛ ye, Ousmane Sonko de cɛ ye, parati patata, oh eh ah, u kana o nɛgɛn dɛ. A ye Amérique to yen. Voilà, aw bɛ ka minnu kɛ, parce que aw commande ne, c'est à dire Assimi commande ne. Tiɲɛ yɛrɛ la, n tɛ Assimi ka ko yɛrɛ la. Assimi yɛrɛ b'a kun yɛrɛ ko man go ne dɛ. Assimi ka fanga de ko ka go ne. Donc ni n ko Assimi ko ka go n ye, o kɔrɔ tɛ ko Ala ka fɛn dɔ k'a la. O to n ka laɲini. Assimi bɛ ka fanga mara cogo min, o de dimiya bɛ ne la. Hali n'Assimi bɛ gɛn don min ka bɔ fanga la, ne tɛ Ala deli Ala ka kojugu k'a la. U k'a minɛ dɔrɔn ka taa bila so dɔ kɔnɔ dɔrɔn, a ka to ka zamɛ ni sogo dun, sɛ sogo dun, a banna. A ka taga ka bɔ k'an ka fanga to yen. Ne t'o dɔrɔn ba, il peut pas. Donc ne bɛ mun kɛ ni fɔ AES président ɲɛna, aw kana Amérique attaquer, a y'a to yen. N m'a fɔ a ka Amérique soutenir dɛ, mais a y'aw makun, aw kana fɛn fɔ, a ye continuer n'a ka révolution ye. O dɔrɔn de tun bɛ ne bolo ka fɔ. Minnu fana bɛ ka wuli ka kɛ débat ni fɛnw ye, a y'a bolo da u dusu la. O de kun don. Ala sago, aw sago.